sɔgɔmada in na an bɛna ka na laseli minnu dalamine o nana ka na sɔrɔ an ka jamana kɛli k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o san yɛlɛmɛ kunbɛn fɔlɔ la n'o ye san 1961 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9 tile 22 don mɔgɔ min nana ka na kuma o ye Idrissa Jara ye ni ale ye kalatigi ye bɛrɛbɛrɛliko nasira fɛ n'a ko ma ko secrétaire politique Union Soudanaise RDA tɔgɔ la ka baro in lase aw ma baraboko min jagokɛla do Bamako yan an ka Idrissa Jara an k'ale lamɛn. Mali cɛ ani Mali muso. Mesdames, Messieurs. Balimakɛw ani balimamuso. Les manifestations qui vont se dérouler aujourd'hui à Bamako. Lajɛ minnu ni olu bɛna sigi sen kan bi Bamako yan. Et dans l'ensemble de la République du Mali. Ani Mali jamana fan tɔw la. Célèbre le souvenir de la date historique du 22 septembre 1960. O bɛ kɛ hakililajigin de ye ka a ɲɛsin don ma don min ni ji na mɛn ka da o sanan kan ni o de ye san 1960 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9 tile 22 don ye. Ce jour-là, en effet, ka da o de kan sa o don min filɛ ye. Le congrès extraordinaire de notre parti, l'Union Soudanaise RDA. Lajɛ balalen min ni o ye congrès extraordinaire ye min bɛ Union Soudanaise RDA ka o kofɔ n'o ye an ka parti ye. A pris des décisions. A ye ko dɔw latigɛ. Qui ont consacré définitivement notre indépendance inconditionnelle. Olu min ni o kɛra sababu ye bada an ka yɛrɛma hɔrɔnya min n'o dulonnen tɛ fosi la ka o latigɛ. Et mise un terme dans notre pays à l'ère coloniale. A ye fu siri jɔnya wagati dan fɛnɛ na an ka jamana kɔnɔ. Aujourd'hui, bi à travers notre pays, dans les grands centres comme dans les plus petits villages. An ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na dugubaw olu kɔnɔna na i n'a fɔ dugumisɛnw kɔnɔna na fana cogo min na. Des foules enthousiastes. Jama ɲagalilenbaw nisɔndiyalenbaw. Vont manifester leur joie avec éclat. Olu bɛna ka na u ka sugantili nisɔndiya jira ni galabu ye. Et exprimèrent ainsi concrètement et avec ferveur leur adhésion totale à notre politique. Wa u bɛna fɛnɛ ka na a jira ni galabu ni fanga ni barika ye k'a fɔ ko u donnen don dafalenya yɛrɛ kɔnɔna na an ka politiki sira fɛ. Bamakoise, Bamakoise. Bamakɔ cɛ ani Bamakɔ muso. La direction de l'Union Soudanaise RDA vous salue et vous remercie sincèrement. Union Soudanaise RDA a ɲɛmɔgɔyaso bɛ aw fo ani a bɛ barika da aw ye n'a dusukun bɛɛ ye. D'avoir répondu nombreux à son appel. Kamasɔrɔ aw cayara ka na a ka welekan jaabi. Votre présence ici aw yeli kɛnɛ kan yan apporte le témoignage de l'attachement du peuple à la politique de progrès et de paix inspirée par notre parti. O bɛ seereya kɛ jamana kɔnɔdenw nɔrɔli ta fan fɛ k'a sababu kɛ politiki sira min tara an ka parti fɛ n'o bɛ tali kɛ ɲɛta ani hɛrɛ la. Et mené par notre gouvernement. Ni o waliyara an ka fanga fɛ n'o ye gouvernement ye. La direction de l'Union Soudanaise RDA salue et remercie. Union Soudanaise RDA ɲɛmɔgɔyaso a bɛ foli ani barikadali kɛ. Au nom du peuple du Mali. Mali jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la. Nos frères ghanéens et guinéens. An balima minnu nana ka bɔ Ghana jamana kan ani Guinée jamana kan. Venus nous apporter le salut et le soutien des peuples du Ghana et de Guinée. Olu minnu nana ni foli ani senkɔrɔma tintini ye ka bɔ an balimaw yɔrɔ minnu ye Laginɛkaw ani Ghana jamana mɔgɔw ye. Présent à nos côtés en ces jours de fête. Ni selidonya ina mɔgɔ minnu fana bɛ an kɛrɛfɛ. Comme ils le furent en des jours sombres. I n'a fɔ u delila k'o kɛ wagati gɛlɛnw tɛmɛnenw na cogo min na. Leur présence souligne la solidarité qui règne au sein de l'Union Ghana-Guinée-Mali. Olu yeli an kɛrɛfɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ. O ɲɔgɔn dɛmɛ min ni o bɛ an ka jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min ni o ye Ghana, Guinée, Mali ye. La direction de l'Union Soudanaise RDA. Union Soudanaise RDA ɲɛmɔgɔyaso. Salue les peuples frères des pays de la charte de Casablanca. O bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an balimaw ma minnu ni olu bɛ tɔn kɔnɔna na ni o ye Casablanca o bɛnkan tɔn ye. Dont les représentants ici présents. U ka nɔnabila o bɛ kɛnɛ kan yan. Honore notre manifestation. O yeli kɛnɛ kan o bɛ an ka lajɛ in sankɔrɔta. Enfin, Labana. La direction de l'Union Soudanaise RDA salue et remercie tous les représentants des pays qui se trouvent à cette tribune. Union Soudanaise RDA a bɛ foli ani barikadali kɛ. Ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ jamanaw kofɔ ni olu bɛ nin kɛnɛ kan yan. Et les plus de transmettre à leur peuple le salut fraternel du peuple du Mali. Ani a b'a ɲini u fɛ u ka folici kɔma segin k'a lase u ka jamana kɔnɔdenw ma. Mali jamana kɔnɔdenw olu ka badenya foli. Maliens et Maliennes.
Mali cɛ ani Mali muso. Les partis et le gouvernement ont tenu à commémorer le premier anniversaire de notre indépendance. Parti ani fanga n'o ye gouvernement ye. Olu ye a kanu an ka jamana kɛli ka a yɛrɛ ta o san kunbɛn fɔlɔ kɛnɛ k'o sigi. Le premier anniversaire de notre indépendance inconditionnelle. An ka jamana kɛli ka yɛrɛ ta yɛrɛ tali min dulonnen tɛ fosi la o san kunbɛn fɔlɔ. Les événements de Dakar. Kɛwale minnu kɛra Dakar. Nous ont prouvé qu'une indépendance totale. O ye a jira an na k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen don. Était indispensable pour dégager et appliquer une ligne politique exempte de tout compromis. O kun ye fɛn ye foyi kun tɛ se ka ɲɛ min kɔ walasa politiki sira dɔ ka o ladila ka tila k'o waleya min ni a tɛ se ka don kunpalan fosi la. C'est ainsi que le congrès extraordinaire du 22 septembre 1960 de notre parti. O de kama an ka parti a ka lajɛ ba balalen min kɛra san 1960 o tulasin kalo n'o ye san kalo 9 tile 22 don ye. Tirant les leçons de ces événements. A ye kalan sɔrɔ ka bɔ o kɛwale minnu dadara ɲɔgɔn kan ka bɔ u kɔnɔ. Demander à notre gouvernement de rompre tout accord d'association antérieur avec la République française. A kun ye a ɲini an ka fanga fɛ n'o ye gouvernement ye ka jɛɲɔgɔnya siraw ka olu silasa an ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya sira min kun bɛ Gale ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ. En même temps, o wagati kelen kɔnɔna na. Il soulignait la nécessité d'établir toutes les relations diplomatiques possibles compte tenu du nouveau contexte. A kun bɛ a jira fɛnɛ ko a ka kan siraw ka labɛn jɛɲɔgɔnya sira fɛn fɛn de bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka a sababu kɛ an bɛ hukumu kura min kɔnɔ. Aujourd'hui, bi un an après cette décision, san kelen o latigɛ tɛmɛnen kɔfɛ, nous avons la joie et la fierté nisɔndiya ani wasa o bɛ an na. De constater que cet objectif est largement atteint. K'a ye k'a fɔ o laɲini min filɛ o ye o sɔrɔla ka a ɲɛ fo k'a wasa kɛ. Aujourd'hui, bi nous avons la joie et la fierté de nous retrouver unis. An wasalen nisɔndiyalen don ka ɲɔgɔn ye an faralen ɲɔgɔn kan an kɛli kelen ye. Libre. An yɛrɛ de bɛ an ka ko bɛɛ lajɛlen latigɛ. Entièrement maître de notre destin. K'a ye k'a fɔ an yɛrɛ de bɛ an ka ko bɛɛ lajɛlen latigɛ ka a dafa. Après une longue période. Wagati jan tɛmɛnen kɔfɛ. Marquée par l'atteinte la plus grave à la liberté. Wagati min ni dankari juguman nana ka na kɛ an ka kanabila la dankari min ka jugu ka tɛmɛ dankari bɛɛ lajɛlen kan. Et à la dignité des hommes et des peuples. Ani dankari min ni o kɛra adamadenw ani siyaw olu ka hɔrɔnya na. La domination coloniale. Ni o ye jɔnya fanga ye. Cela est d'autant plus vrai aujourd'hui. O kɔni o lankɛnɛmayalen don ka taa se hakɛna fo bi. C'est le temps courant. Il y a 17 jours exactement, l'armée française. A tile 17 dafalen cɔyi o ye bi ye Faransi jamana surasikulu. A terminé l'évacuation du sol de notre patrie. Ale tilara a ka minɛnw olu cɛli la ka bɔ an faso dugukolo kan. Quelques 80 ans après l'avoir violé. San 80 a tilalen kɔ dankarili la a la. Malgré le risque de résistance de nos populations. Hali k'a sɔrɔ ko sigida mɔgɔw y'u kolo gɛlɛya u bolo. Aussi, cette journée ne sera pas une journée comme les autres. Bidon a tɛna na kɛ i n'a fɔ don tɔw. Elle marquera une nouvelle étape de notre lutte. A na kɛ sendanya kura ye an ka kɛlɛ kɔnɔna na. Elle marquera notre volonté irrémédiable. A na kɛ an ka ŋaniya ye ŋaniya min ni fɛɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ min na. De clôturer le souvenir de l'oppression coloniale dans notre pays. Ka kuncɛli kɛ ka a ɲɛsin papali la papali min ni o bɛ jɔnya kofɔ an ka jamana kan. En donnant à nos rues le nom de ces soldats. Ka surasi dɔw ta ka olu tɔgɔw di an ka bɔlɔnw ma. En leur élevant des statues sur nos places. Ka ja dɔw ka olu kɔrɔta an ka dugukolow kan. Le colonisateur a voulu extirper en nous le souvenir de nos héros. Jɔnya kɛbagaw u ye a laɲini hakililajigi min bɛ an na k'a lase an ka cɛbalenw ma k'olu tufa ka bɔ an kɔnɔ. En les rebaptisant. Tɔgɔ kura dali o yɔrɔw la. En enlevant les derniers vestiges de l'époque coloniale. Jɔnya wagati tɔ kun ye hakililajigi yɔrɔ minnu ye olu bɛɛ lajɛlen bɔ yen. En mettant à leur place le nom d'hommes de notre pays. Ka an ka jamana mɔgɔw tɔgɔ da o yɔrɔw la. Ou le nom des objectifs qui nous guident. Walima kuntilenna min ni olu bɛ an ɲɛ minɛ. Nous voulons rétablir la justice. An b'a fɛ ka tilennenya ka o lasegin a nɔ na. Effacer les traces de l'humiliation. Ka lebukow nɔw k'olu bɛɛ lajɛlen jɔsi ka bɔ yen. Et redonner à nos héros la place qui nous ont occupée dans nos cœurs. Ani an ka cɛkun u ni jɔyɔrɔ min kun ka kan an dusukun na k'o lasegin u ma.
dans quelques temps, wakati dama kɔnɔna na auront lieu dans divers endroits de notre capitale yɔrɔ caman na an ka jamana kɔnɔna na lajɛw bɛna kɛ et dans des villes de notre pays, ani an ka jamana fan dɔw fɛ des cérémonies qui consacreront de nouveaux noms à certaines places. lajɛ bɛna sigi sen kan lajɛ min sen fɛ tɔgɔ kuraw bɛna di kɛnɛ dɔw ani fɛrɛ kɛnɛ dɔw ma À certaines avenues, ani a bɔlɔnba dɔw ma à certaines rues ani bɔlɔn dɔw ma ou à certains boulevards. walima a fɛrɛkɛnɛba dɔw olu ma Ainsi, à Bamako, o cogo la Bamako yan la place de la liberté hɔrɔnya kɛnɛ remplacera la place Maginot. o bɛna kana bila Maginot ka kɛnɛ nɔ na La place de la République du Mali Mali jamana kɛnɛ remplacera la place de la République française. o tɔgɔ bɛna yɛlɛma ka bɔ Faransi kɛnɛ la L'avenue de l'indépendance yɛlɛma hɔrɔnya fɛrɛkɛnɛ remplacera l'avenue des tirailleurs. o bɛna kana bila mugutilaw olu ka fɛrɛkɛnɛ tɔgɔ nɔ na L'avenue Modibo Keïta Modibo Keïta ka fɛrɛkɛnɛ remplacera l'avenue Vincent Auriol. o bɛna kana sigi Vincent Auriol u ka fɛrɛkɛnɛ nɔ na L'avenue Kassé Keïta Kassé Keïta ka fɛrɛkɛnɛ remplacera l'avenue Mouré. o bɛna bila Mouré ka fɛrɛkɛnɛ nɔ na La rue Elhadj Ousmane Bagayogo Elhadj Ousmane Bagayogo ka bɔlɔn remplacera la rue Vérone. o bɛna bila Vérone ka bɔlɔn nɔ na Le boulevard du peuple jamana kɔnɔdenw ka fɛrɛkɛnɛ remplacera le boulevard Albert Sarraut. o bɛna bila Albert Saw u ka fɛrɛkɛnɛ nɔ na L'avenue de la Liberté kana bila fɛrɛkɛnɛ remplacera l'avenue William Ponty. o bɛna bila William Pointy u ka fɛrɛkɛnɛ nɔ na L'avenue de la Nation jamana ka fɛrɛkɛnɛ remplacera l'avenue Guillemin. o bɛna bila Diémé ka fɛrɛkɛnɛ nɔ na Le rond-point de la Nation jamana ka dankun désignera le rond-point situé au tournant des villas ministérielles près du bureau du parti. o bɛna kɛ dankun ye dankun min filɛ nin ye nɔngɔn kari la minisiriw olu ka so kɛrɛfɛ parti ka ɲɛmɔgɔya so kɛrɛfɛ La place du souvenir hakililajigi kɛnɛ remplacera la place Issigny. o na bila Isinu ka kɛnɛ nɔ na Camarades, taamaɲɔgɔnw nous aurions pu depuis longtemps procéder à ces changements. an tun bɛ se ka nin yɛlɛmali ninnu boloda kabini wagati jan Mais il n'est pas de notre tradition, à nous en Afrique, nka an ka laada tɛ yan farafinna de nous livrer à des vexations inutiles. ka an yɛrɛ di waleyaw ma waleya minnu ni olu nafa ka dɔgɔ Notre politique, politiki sira min bɛ an bolo guidée par la volonté de réhabiliter nos valeurs propres, ni o dabɔkun de ka ŋaniya ta ŋaniya min ni o bɛ an yɛrɛ danbew o lakurayali kofɔ notre culture, an ka lɔnni notre histoire an ka tariku an ka dɔfɔ passe traditionnellement par la suppression de tout ce qui continue à la dénaturer o bɛ tɛmɛ kow yɛrɛ kɛcogo fɛ fɛn olu jɔsili la ka bɔ yen fɛn minnu ni o bɛ an ka dɔfɔ ani an ka lɔnni ani an sekow tiɲɛ et à heurter notre sentiment national. ani fɛn fɛn de bɛ yen ni olu bɛ tu an ka faso kanu na Notre action n'est pas guidée et ne sera jamais dirigée contre un peuple. an ka kɛwale o tɛ ɲɛsin wa a tɛna ɲɛsin abada siya dɔ ma Car nous avons la certitude kamasɔrɔ a jɛlen don an kɔnɔ que les plus profondes de tous les pays du monde veulent la paix. ka da kan fɛn dɔnbali min bɛ yen n'o ɲɔgɔn tɛ diɲɛ jamanaw kɔnɔna na o de bɛ se k'o bɔ ɲɔgɔn ko de kɛ Depuis un an que le Mali est indépendant, a san kelen ye nin ye jamana kɛlen don k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta nous avons établi avec tous les pays du monde qui le désiraient des relations diplomatiques an ye badenya sira don an ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ badenya sira min ni o kun ka di o jamanaw ye et cela, quel que soit leur régime politique. wa an ye o kɛ fanga sugu sugu mana kɛ o jamanaw kan Aussi, ani fana nous allons une fois de plus préciser nos positions, tuguni an bɛ an ban ngwara dali o ma quelles que soient nos relations avec tel ou tel pays. ani jamana o jamana u ka jɛɲɔgɔnyaw mana k'a sugu o sugu ye Nous serons toujours contre la politique de ceux qui ne respectent pas la liberté des autres. an na mɔgɔw ka politiki siraw kɛlɛ maa minnu bɛ yen ni olu tɛ sɔn ka tɔw ka kanabila bonya Nous nous élèverons toujours contre le maintien de la domination coloniale, an na wulikajɔ kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na jɔnya toli sen na k'o kɛlɛ contre les guerres coloniales, ani fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ jɔnya matarafali kɛlɛ ko fɔ contre les agressions impérialistes. ani bingani minnu ni olu bɛ kɛ fangajugu tigilamɔgɔw fɛ ni o ye wurunɛya ye Nous serons toujours opposés à toute forme insidieuse ou sournoise de domination.
ana kɛlɛ ta tuma bɛɛ lajɛlen na ka a ɲɛsin tagabolo olu ma tagabolo minnu ni olu bɛ mɔgɔw lafili ni u bɛ mɔgɔw kuma yɛlɛma. À toute tentative d'immixtion d'un pays dans les affaires d'un autre. Wa ana tagabolo fana kɛlɛ tagabolo fɛn fɛn de bɛ yen ni o de ye ka taa i sen don walikungow la k'u jaratigɛ. Camarades, taamaɲɔgɔnw, en ce jour qui est pour nous un jour de fête, nin don min bɛ an bolo ni o ye seli don ye. notre pensée va vers ceux qui ont lutté pour arracher la liberté de notre patrie. An ka miiriya ɲumanw ani an ka tasili o bɛ ka lase mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu ye kɛlɛ kɛ walasa faso ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ se ka tufa cogo min na k'a sɔrɔ. Et qui n'ont pas eu la chance de vivre ces jours. O mɔgɔ minnu n'olu ma garisɛgɛ sɔrɔ ka bi don ɲɛnamaya. Mamadou Konaté, Mamadou Konaté b'o la. Wenzin Coulibaly, Wenzin Coulibaly b'o la. Kassé Keita, Kassé Keita, Elhadj Ousmane Bagayoko, Elhadj Ousmane Bagayoko, et tous ceux-ci, ani mɔgɔ o mɔgɔ. depuis le temps de la résistance aux conquérants. Kabini wagati la an bɛ ka wulikajɔ ka o kɛ ka binganikɛla kunbɛn. Et la lutte contre le colonisateur. Ani kɛlɛ min n'an y'o kɛ ka jɔnya kɛbaga kunbɛn. N'ont ménagé ni leur vie, Olu minnu ni olu ma tamakiya u ni dili la. ni leur peine, U ma tamakiya fɛnɛ sɛgɛn o muɲuni na. pour nous permettre d'arriver à cette journée. Walasa an ka se bi don ma. Notre pensée s'adresse aussi aux grands patriotes africains. An ka miiriya bɛ ta fɛnɛ ka a ɲɛsin farafinna a cɛbaliw ma a faso kanuna baw olu ma. Victimes du colonialisme, Ni olu fɛnɛ kɛra maa ntɔɲɔlenw ye jɔnya kɛbagaw fɛ. ou ayant lutté contre lui jusqu'à leur dernier souffle. O mɔgɔba minnu ni olu ye jɔnya tigilamɔgɔw kɛlɛ fo ka taa se u ninakili laban ma. Ruben Ignobé et Félix Mounier au Cameroun. Ruben Ignobé b'o la ani Félix Mounier Cameroun jamana kan. Patrice Lumumba, Otito Mpolo au Congo. Patrice Lumumba Ekolo Congo jamana kan. Le roi Mohamed V du Maroc Masakɛ Mohamed V Maroc jamana kan. et les milliers de victimes anonymes Ani mɔgɔ ba kelen kelen sigiyɔrɔma caman minnu ni olu tɔgɔ ma dɔn u jamu ma dɔn. mortes pour la liberté de leur pays. Olu minnu sara u ka jamana ka kanabila kosɔn. Enfin, A laban na notre cœur et notre soutien vont vers les peuples qui n'ont pas eu notre chance. an dusukun ani an ka senkɔrɔma tintini o bɛ ka lase jamana mɔgɔw ma minnu ni olu ma an ka garisɛgɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ. Nous pensons au peuple algérien An bɛ miiri Algérie jamana kɔnɔdenw na. qui entamera bientôt sa 10e année de guerre O sɔnni olu bɛna u ka kɛlɛ san 8nan dabɔ. contre le colonialisme français. Kɛlɛ min ni u bɛ ka ta ka ɲɛsin Faransi o jɔnya kɛbagaw ma. Nous pensons au peuple angolais An bɛ miiri Angola jamana kɔnɔdenw na. qui lutte avec courage Olu minnu ni olu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni jagɛlɛya ni cɛsiri ye. dans des conditions difficiles Saratu gɛlɛn olu kɔnɔna na. pour abattre le colonialisme portugais. Walasa Portugal o jɔnya juru ka u yɛrɛ fosi ka bɔ u la k'o labin. Nous pensons au peuple du Congo divisé, torturé, A miiri bɛ se Congo jamana kɔnɔdenw olu ma minnu ni olu lajabalen don n'u farafaralen don. livré à l'anarchie par la faute du colonialisme belge, N'u u tolen bɛ yɛrɛsago kow bolo k'a sababu kɛ Belgique jamana mɔgɔw olu ka jɔnya tagabolo soutenu par l'impérialisme. ni olu senkɔrɔma tintinen don ni fanga jugu ye n'o ye wurunɛya ye. Nous pensons au peuple d'Afrique du Sud An bɛ miiri Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw na. écrasé sous le poids du racisme des plus obstinés. Olu minnu ni olu maralen don siya woloma fanga kɔrɔ fanga min ni u ka jugu ka tɛmɛ fanga jugu tɔw bɛɛ kan. Nous pensons au peuple de Rhodésie et du Kenya An bɛ miiri Rhodésie jamana kɔnɔdenw ani Kenya jamana kɔnɔdenw na. qui résistent au dernier sursaut de l'impérialisme britannique. Olu minnu fana ni olu bɛ k'u kolo gɛlɛya wulikajɔ laban na minnu ni o bɛ bɔ Anglɛw olu ka bingani fanga jugu la n'o ye wurunɛya ye. Nous pensons au peuple du Laos An bɛ miiri Laos jamana kɔnɔdenw na. dont l'impérialisme a créé et soutient la division artificielle. Wurunɛya n'o ye fanga jugu ye ni o kɛra sababu ye ka na ni farali yɛrɛ kɛnɛ kan ta dilannen ye. Pour conserver des privilèges périmés. Walisa ka makosa da kelen lase u ma. Depuis longtemps, Kabini wagati jan. mais surtout depuis notre indépendance totale, Kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen tali. nous n'avons pas ménagé nos efforts pour apporter à ces peuples toute notre aide morale. An ma siga an ka dɛmɛni ye min ye miirinanw ta fanfɛla la k'a ɲɛsin ni jamana kɔnɔdenw kofalenw bɛɛ ma. Et l'aide matérielle An ka dɛmɛni ye min ye minɛnko nasira fɛ. dont nous pouvons disposer, si modeste soit-elle. O dɛmɛni a mana dɔgɔya cogo o cogo an ye o lase. Nous continuerons nos efforts sans relâche. An na taa ɲɛfɛ ni an ka baaraw ye ka taa sɔrɔ an ma salaya an ma sɛgɛn. Nous accentuerons notre aide à tous ces peuples An na an ka dɛmɛni lase ni jamana kɔnɔden ninnu bɛɛ lajɛlen ma. car nous savons que leur lutte est notre lutte. K'a masɔrɔ an b'a dɔn ko olu ka kɛlɛ ye an ka kɛlɛ ye. Nous savons que leurs victoires sont nos victoires. An b'a dɔn ko olu ka sebayaw o ye an ka sebayaw ye. Nous savons que leurs sacrifices
ont contribué à accélérer notre libération et à assurer notre indépendance. An b'a dɔn k'a fɔ k'olu ka yɛrɛ dili o kɛra sababu ye ka an ka kanabilali tɔ senteliya ani ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɛmɛntiya. Nous leur enverrons aujourd'hui, au nom du peuple du Mali, un message de solidarité et d'espoir. Bi Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ jigiya cikan ani ɲɔgɔn dɛmɛ cikan k'o lase u ma. Ainsi, o cogo la nous renforcerons leur certitude dans la justesse. Basigibaliya min bɛ yen an na se ka se sɔrɔ o kan ni tilennenya ye. La noblesse et le sens de leur combat. K'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko u bɛ kɛlɛ min na o ye kɛlɛ senuman ye o ye kɛlɛ bɛnnen ye. Et peut-être, nous le souhaitons, nous allégerons un peu leur souffrance. Ani an jigi b'a kan lala an na kɛ sababu ye fɛnɛ ka dɔ bɔ u ka degun n'u ka tɔɔrɔ la. Camarades, taamaɲɔgɔnw, cette journée sera l'une des plus belles de notre histoire. Bi don ale na kɛ don ye don min ni a ɲɔgɔn tɛna ye ɲumanya na an ka tariku kɔnɔna na an ka dɔfɔ kɔnɔna na. Elle marquera le départ d'une ère nouvelle pour notre pays. A na kɛ fiɲɛ kura kɔni cilen ye fiɲɛ ɲuman an ka jamana ta fan fɛ. Détenant enfin tous les attributs de notre liberté sans exception. Wa siga tɛ a la an ka kanabila o mankutu ye fɛn fɛn ye o bɛɛ na sɔrɔ a kɔnɔ. Nous allons travailler à faire de notre pays un pays heureux. An na baara kɛ walasa ka an ka jamana k'o kɛ jamana ye jamana min ni a wasalen don ni a bɛ kɛ hɛrɛ jamana ye. Nous allons travailler à faire du Mali un pays construisant dans la paix une société meilleure. An bɛna baara kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ jamana ye min bɛ ɲɛnamaya hɛrɛ cɛma ka kɛ sigida ye sigida min fana ni a ɲɔgɔn tɛ. Nous avons une conscience très claire de nos responsabilités vis-à-vis de notre peuple. A jɛlen don an kɔnɔ an ka baarakɛta ye min ye k'a lase an ka jamana kɔnɔdenw ma. Notre nation ani ka ɲɛsin an ka jamana ma. Et de leur avenir. Ani u ka siniɲɛsigi. Nous avons une conscience très claire de nos responsabilités vis-à-vis de l'Afrique. An ka kɛta jɛlen fana ye min an dusukun na an b'o dɔn ka o ɲɛsin farafinna ma. De son unité et de son avenir. K'a ɲɛsin a ka kelenya a n'a ka don nataw ko ma. Enfin, nous avons une conscience très claire. O la a jɛlen don laban na an kɔnɔ. De nos responsabilités dans l'évolution des rapports entre tous les peuples du monde. A jɛlen don an kɔnɔ jɔyɔrɔ min bɛ an na ka a ɲɛsin diɲɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ ma. En ce qui concerne l'avenir de notre nation et de notre peuple. K'a ɲɛsin an ka jamana a don nataw ani jamana kɔnɔdenw ka don nataw ko ma. Nous avons dégagé une politique dont l'action tend vers le socialisme. An ye politiki sira dɔ de ta ni o kɛwalew o bɛ don sɔrɔ ani fanga forobayali kɔnɔ. Ce choix, nous l'avons fait en toute clarté et en toute sérénité. O ɲɛnatɔmɔni min filɛ o ye sugantili min filɛ o ye an y'o kɛ basigi ani jɛlenya dan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Nous pensons qu'il s'agit de la seule politique considérant à la fois les traditions communautaires de notre civilisation. An b'a miiri k'a fɔ ko politiki sira min kelen pe de ko don o de ye an ka somɔgɔya ani an ka laadalakow olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan. Des exigences d'un développement économique accéléré. Kɛrɛnkɛrɛnniyana fɛn minnu ni olu bɛ laɲini kɛ sɔrɔ ta fanfɛla la layiriwali ta fanfɛla la. Les perspectives d'une évolution sociale harmonieuse. Ani don nataw tagabolo minnu ni olu bɛ a to an ka se ka yiriwa sɔrɔko ta fanfɛla la ka a yangan bonya. Nous pensons qu'ainsi, an b'a miiri o cogo la fana. Nous assurerons pour longtemps un climat d'union. An na mɛn o la kelenya o ka to sen na. De paix et de progrès au sein de notre pays. Min bɛ bɛn ani ɲɛfɛtagali kofɔ an ka jamana kɔnɔ. Ce choix nous a attiré des difficultés et nous savons qu'il nous en attirera d'autres encore. O sugantili min kofɔlen filɛ o ye an dege gɛlɛya dɔw la wa an dalen bɛ a la fɛnɛ k'a fɔ don nataw fana na an na dege fɛn caman na. Mais nous savons que nous vaincrons tous les obstacles parce que nous sommes soutenus par le peuple tout entier. Wa an dalen b'a la fɛnɛ ko an na se sɔrɔ gɛlɛyaw bɛɛ kan kamasɔrɔ an senkɔrɔma tintinen don jamana kɔnɔdenw kuru kara bɛɛ lajɛlen fɛ. Qui reprend notre politique comme la sienne. Olu bɛ an ka politiki sira dɔn ka sɔn a ma k'a kɛ u yɛrɛ ka politiki sira ye. Et qui répond à ses aspirations et à ses intérêts. U bɛ jaabili fana kɛ ka ɲɛsin an ka politiki sira a nafa ma ani a ka laɲiniw fana ma. Nous serons très fermes sur les principes qui nous guident. An na kɛ mɔgɔw ye minnu jɔlen na to i n'a fɔ cɛ kelen ka a ɲɛsin kɛwalew olu ma minnu bɛ an ɲɛ minɛ. Et qui nous tiendront compte de façon permanente. Wa an na jateminɛ kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na. Des conditions réelles de notre lutte. Ka ɲɛsin charte ma charte minnu y'a to n'an wulila ka kɛlɛ kɛ. Nous ne perdons jamais de vue le terme de notre évolution que nous voulons. An ye san caman minnu k'olu kɛ kɛlɛ la ani an ka ɲɛfɛtali bɛ sinsin fɛn minnu kan wa an bɛ min fɛ o de ye sɔrɔ ni fanga forobayali ye wa an na to o de kan. En ce qui concerne notre politique africaine, politiki sira min bɛ an kɔrɔ farafinna. Nous ne ménagerons aucun effort pour assurer le renforcement de l'union
Ghana, Guinée, Mali. An an seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ jɛkulu min kɔnɔna na ni u ye Ghana, Guinée, Mali ye walasa k'u banban. À ce sujet, Ka da o de kan. nous espérons sincèrement que tôt ou tard, d'autres États africains indépendants An jigi b'a kan a mɛn o mɛn wagati surun walima wagati jan kɔnɔna na farafin jamana wɛrɛw minnu y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ou qui le seront un jour, walima minnu bɛna u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don nataw la se joindront à nous olu bɛna ka na fara an kan pour le meilleur et pour le pire. walasa an ka jɛ gɛlɛya fara nɔgɔya kan. Nous disons aussi An b'a fɔ fana ko que nous désirons entretenir des relations amicales ko an b'a fɛ ka teriya siraw ka olu dilan k'olu matarafa lorsque les États africains voisins. ni an sigiɲɔgɔn jamanaw ye golofina yan. Nous ne ménagerons aucun effort pour essayer de créer ou de renforcer entre eux et nous les conditions d'une amitié véritable et efficace. An n'an seko damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o siraw ka olu la banban sarito minnu bɛ tali kɛ teriya kuntagalajan siraw la k'olu banban. Notre seule exigence est que leurs dirigeants pratiquent dans les faits une politique fondée sur la véritable solidarité africaine. An bɛ fɛn min kɔni laɲini ka sinsin o kan o de filɛ nin ye k'a fɔ o jamana ɲɛmɔgɔ ninnu olu ka politiki sira ta politiki sira min ni o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kelenya kofɔ golofina. À ce sujet, Ka da o de kan nous saluons le peuple frère du Sénégal. n bɛ an balimaw fo Sénégal jamana kan. Nous savons qu'un jour, il se joindra à nous et nous savons qu'il comprend les raisons de notre politique qui ne s'adresse nullement à lui. An b'a dɔn k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna na olu na faamuyali jɛlen kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ sira min kan o tɛ sira ye sira min ni o dabɔkun de ye ka olu kɛlɛ. Sur le plan international, Diɲɛ seleke naani ta fan fɛ c'est en fonction de la position des nations ou de leur gouvernement ka kɛɲɛ ni diɲɛ jamanaw u ka jɔsenw ye ani u ka fangaw ka jɔsenw ye vis-à-vis du problème colonial que nous nous déterminerons. ani ka ɲɛsin jɔnya ko ma de an bɛna ka na an ka kɛta ye min ye an bɛna o de da kɛnɛ kan. Ainsi que l'a souvent dit notre secrétaire général Modibo Keïta, Ka kɛɲɛ ni ɲaminali ye ɲaminali min n'o bɛ bɔ an ka tɔn ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ni o ye Modibo Keita ye. tant que le système colonial Ka jɔnya tagabolo kɛlɛ demeurera installé quelque part dans le monde, a na to a cogo la o bolo kelen ka diɲɛ fan bɛɛ la. nous ne prendrons cette cause pour le faire humilier contre le colonisateur. Jamana minnu ni bin kɛlen bɛ olu kan jɔnya tigilamɔgɔw fɛ an n'an sen don olu ka ko la ka o mɔgɔ ninnu ka olu dɛmɛ ka bɔ jɔnya tigilamɔgɔw bolo. Notre action internationale, An bɛ kɛwale min kɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔ déterminée ainsi en premier lieu par la lutte anticolonialiste et anti-impérialiste, o ye kɛwale min ni a bɛ dɔn an ka jɔnya kɛlɛli walew fɛ ani o bɛ dɔn fɛnɛ wurunenya fanga jugu tigilamɔgɔw kɛlɛli fɛ. se définira ensuite par notre volonté de lutter contre toutes les survivances. O na dɔn fɛnɛ ŋaniya min bɛ an na ka dantɛmɛ kow ani ko bɛnbali tɔw bɛɛ kɛlɛ. Ainsi, nous serons toujours au premier temps de la lutte contre le néocolonialisme. O cogo la an na kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la walasa jɔnya kura o tagabolo ka o kɛlɛ. Forme nouvelle d'exploitation des peuples qui furent colonisés. Ni o de ye fɛɛrɛ kura ye ka jamana kɔnɔdenw bisi ka u don jɔnya la ko kura. Adapté aux conditions de leur libération politique. Ka saritiw sigi sen kan min bɛ se ka a to u bɛ se ka kannabila cogo min na politikiko nasira fɛ. Nous ne ménagerons aucun effort non plus pour contribuer à la réunification. An n'an seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kelenya bɛ se ka na ko kura cogo min na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Des pays qui sont restés divisés artificiellement. Ka tali kɛ jamana kɔnɔdenw na minnu olu ka jamanaw yɛrɛ ye cogo fɛ u tilatilalen don. Conformément aux conclusions de la conférence de Belgrade, Ka kɛɲɛ ni tagabolow ye minnu ni diɲɛ nana ka na kɛ ni o ye Belgrade o lajɛ fɛ. nous déterminerons notre position objectivement dans chaque cas. An ka jɔsen ye min ye nin kisa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an na o sɛgɛsɛgɛ an na o da kɛnɛ kan. Suivant la justice et l'intérêt des peuples divisés. Ka kɛɲɛ ni tilennenya ani nafa min bɛ o jamana kɔnɔdenw na minnu ni olu tilatilalen don n'olu fara-faralen don. Nous soutiendrons fermement et résolument aux Nations Unies la candidature de la Chine populaire. An na senkɔrɔma tintinin kɛ tiɲɛ kan ani a kɛcogo bɛɛ lajɛlen na diɲɛ sirigani mɔgɔw ka tɔnba ɲɛkɔrɔ. Chine jamana mɔgɔw olu ye kanbɔli min kɛ an na olu dɛmɛ. Donc il est irréaliste et utopique d'ignorer l'existence et le rôle dans le monde. A na kɛ kunfɛ ko ye ka a miiri k'a fɔ ko o ni senkɔrɔma tintinin man kan k'a sababu kɛ jɔyɔrɔ min bɛ u la diɲɛ kɔnɔ. Enfin, Laban na dans le domaine du désarmement, maramafɛn bilali ko u ta fan fɛ. nous étudierons toujours avec attention et avec réalisme An na sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ɲamajɔ ani tiɲɛ ye. toutes les solutions qui iront dans le sens d'une diminution de la tension dans le monde.
ka ɲɛsin tagabolo ma tagabolo minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ fitinɛ na diɲɛ kɔnɔ. En définitive, la justice, le réalisme laban na sa tilennenya ani kow kɛli tiɲɛ kan. et les perspectives de paix et de progrès dans l'évolution du monde. Ani hakilila minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ bɛn ani ɲɛfɛtali la diɲɛ kɔnɔ. Guideront notre action qui ne sera jamais ni figée ni dogmatique. Olu na an ka kɛwalew ɲɛminɛ ni ban tɛna na kɛ olu ma n'u tɛna na kɛlɛ. Camarades, taamaɲɔgɔnw, en pratiquant une politique qui trouve son inspiration dans le peuple. Fɛn fɛn ni o de bɛ kɛ n'u ye kɛta ɲuman ye o miirinaw u bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔdenw de cɛma. Dans ses aspirations et dans ses intérêts, en luttant pour la libération économique de notre pays. A ka laɲiniw ani a ka nafaw ka an to kɛlɛ la kɛlɛ min ni o bɛ tali kɛ an ka jamana bɔli bolola sɔrɔko nasira fɛ. Nous sommes les artisans de la libération complète de notre peuple. An ye baarakɛlaw de ye baarakɛla minnu bɛ kɛlɛ kɛ walasa jamana yɛrɛ ka kanabilali dafalen siratigɛw bɛɛ la walasa k'o sɔrɔ. Nous sommes les constructeurs d'une société meilleure. An ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ sigida ɲuman jɔli k'o kofɔ. Fondée sur notre solidarité traditionnelle adaptée au monde moderne. Ka sinsin kɛ an ka laadalakow kan minnu ni olu bɛrɛ bɛnnen don ni diɲɛ taabolo kura ye. Mais en même temps, nka o wagati kelen fana kɔnɔna na. En entamant dans la mesure de nos possibilités la puissance de toutes les forces d'oppression. An doni ka kɛ ni an ka seko damajira ye ka fangakulu ka olu kɛlɛ fangakulu minnu n'olu bɛ papali kɛ. Nous contribuerons à élargir le camp de lutte des peuples contre le colonialisme, contre l'impérialisme. An bɛna fangaba de ta jɔyɔrɔba de ta mɔgɔw olu dɛmɛni na walasa ka jɔnya kɛlɛ ani ka fangajugu kɛlɛ n'o ye wurunɛya ye. Contre toutes les forces qui feront l'évolution de tous les hommes et de tous les peuples. Ka fangaw ka olu dilan jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye u ka yiriwali kosɔn. Vers plus de liberté et plus de dignité. Walasa u ka kanabilaw caman ani hɔrɔnya caman sɔrɔ. En cela, o de la, nous avons conscience que notre action concourt à renforcer les conditions d'une véritable amitié entre tous les peuples. An bɛ min kɛ an bɛ o seere ma o de ye ka se ka jɛɲɔgɔnya ani teriya sira dilan jamana kɔnɔdenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ. Et à affaiblir les forces de régression. Ani fanga minnu bɛ yen ni olu bɛ an na segin kɔ walasa k'olu barikantanya k'u ladɛsɛ. Camarades, taamaɲɔgɔnw, cet après-midi au stade Mamadou Konaté. Bi wulada in na Mamadou Konaté tɔgɔla ndolaci kɛnɛ kan. Notre secrétaire général Modibo Keita. An ka foroba-kalatigi n'o ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye Modibo Keita. Analysera concrètement le travail réalisé depuis 1 an. Ale bɛna ka na kimɛli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ baara min n'o nana ka na kɛ san kelen kɔnɔna na. Et dégagera avec les nouvelles tâches qui nous attendent. O kuma ninnu fana senfɛ faamuyaliw bɛna sɔrɔ ani baara kura minnu ni sigi kɛlen bɛ k'olu makɔnɔ. Les raisons que nous avons de croire le succès de notre politique. Ani sababuya minnu y'a to ni an ka politiki sira a ye tan sɔrɔ. En souhaitant que cette journée soit pour vous tous une journée de joie. K'a ɲini ko bi don ko a ka kɛ don ye aw bɛɛ kelen kelen ye ɲagali don. De bonheur et d'engagement. Cɛsiri ani galabu. J'exprime ici la conviction de la direction de l'Union soudanaise RDA. N b'a jira kɛnɛ kan yan dusukun lamɛn min ni o bɛ Union soudanaise RDA ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔw la. En disant ma foi dans un avenir meilleur. K'an ka limanaya jira k'a fɔ ko don nataw u na ɲɛ ka tɛmɛ wagati tɔw bɛɛ kan. Pour le peuple du Mali et pour tous les peuples du monde. Mali jamana kɔnɔdenw ye ani diɲɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ ye. Vive le Mali. Mali ka ɲɛnamaya. Vive l'Afrique unie et indépendante. Farafinna min kɛlen don kelen ye n'a kanabilalen don ka ɲɛnamaya. Vive la paix et l'amitié entre tous les peuples. Hɛrɛ ka ɲɛnamaya teriya ka ɲɛnamaya diɲɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Lamɛnbaaw, nin kun ye Idrissa Jara ni ale ye Union soudanaise RDA secrétaire politique ye bɛrɛbɛrɛli kalatigi nin kun ye ale ka kɔrɔfɔw ye min nana ka na lase jamana kɛli k'a ka yɛrɛ ta san yɛlɛmɛ kunbɛn fɔlɔ kɛ n'o ye san 1961 o tulafin kalo san kalo 9 tile 22 don ye ka baro in lase aw ma baarabu komi jagokɛla don Bamakɔ yan an b'a fɔ ka walima dɔn a ka senkɔrɔma tentenu olu bɛɛ la n'a ka cɛsiri la nin baro in bɛ lase aw ma n'a y'a mɛn fan fan fɛ baarabu komi ale ka dɛmɛnin don nin kun ye jamana a ka yɛrɛma hɔrɔnya san fɔlɔfɔlɔ kɔnɔna ye tabarikala Modibo Keita k'a ka yafa an ma Ala ka hinɛ a n'a tamaɲɔgɔn bɛɛ la aw k'an bɛn